Moi c'est-à-dire musokɔrɔba ye duru dɔ don fiɲɛ na a sɔrɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ wɛnzɛn ni n ka kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ ka woro de n ka safuru Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ la musokɔrɔba ni kɛmɛ dɔ tɛmɛn'aw na a ko wala den ye su ye f'i ka basi kɔrɔla ye a ye kɛra cogo di musokɔrɔba minnu tun bɛ woro kilan ni tamaro kilanw na ye bɛɛ tununa ɲɔni ne karamɔgɔ wɛnzɛn ka bɔ a kalama bɛɛ ɲɛmɛ tun bɛ ka sɔrɔ a ne la de n ka kɛlɛ ne ɲɛna ko n bɛ sigi o de la Benjamin ko salam alaikum karamɔgɔ ne walaikum salam la minɛ n ka du kɔnɔ ne duru dɔ fiɲɛ na la ilaha illallah ne n'an ka bɔ a kalama ko Benjamin ma sa wa f'i ka cɛkɔrɔbaw ni kalama ye kuma fɔ ka n'i bolo dan parce que ni kuma jɛlen kun fɛ e tɛ mɔni de yɔrɔ dɔn hali sɛbɛn kun sigi a fɔra ɲɛna histoire fɔra i t'a fɔ ten bɛɛ k'a fɔ k'a kɛra e yɛrɛ ɲɛna e Ala ka kɛra e yɛrɛ ka harama kɛra ni 2012 y'a sɔrɔ jeli ne tun bɛ n ka karamɔgɔ là 2012 à nos jours là histoire kelen min ye ne choqué depuis n donna tenni kɔnɔ karamɔgɔ filɛ ko histoire de fɔ karamɔgɔ kana Lamini dusu kasi sa karamɔgɔ filɛ i bɛna to a bɛna a ma sa tuguni a ma sa a b'a dɔn komi a ko n ye ayi mais a digira la de sa a digira la de a k'a yafa ni ye ba jaji ne yɛrɛ dalen bɛ sunɔgɔ la cɛmɔgɔ Badara ne taara ka na Badara mais nin ye tɔgɔ jumɛn laban ye bon an mago bɛ karamɔgɔ de la bi mago bɛ karamɔgɔ la bi o ka di ka di mago bɛ karamɔgɔ la karamɔgɔ bɛ yen a bɛ yan awɔ Ala n'Ala cɛ Badara n'a sɔrɔ karamɔgɔ ye dɛgɛ de k'i ka dɔ ye ne ma maa si nalen karamɔgɔ fɛ yen ka don ni doncogo la n'a banna hɛrɛ la forokiya yɛrɛ bɛ ka na karamɔgɔ nana nɛgɛ yan ko an ka forokiya don k'an ka taa galuwa la an ye forokiya don yan bilahi o banna min fɛ a don walahi ne jigila ale ne jigila nin kogo de fɛ e bɛ na forokiya don ka dɔ ye Ala k'e ta laban cogo yira n na wa mais ne kɔni b'a dɔn nin tɛ laban hɛrɛ la nin tɛ hɛrɛ wa kɔlɔsi t'i bolo Ala k'a laban hɛrɛ la nka n'a bɛ daminɛ a ye kɔn ka n ladɔnniya quoi a ye kɔn ka n ladɔnniya n ka n yɛrɛ ɲini ni histoire in kɛ dun ça m'a tellement touché wallahi ne y'a fɔ i b'a dɔn ne b'a dɔn bi ne b'a dɔn ce moment là a y'a sɔrɔ an bɛ difficulté min kɔnɔ ko in kɛra Benjamin 3 jours de kɛ cɛncɛn kalama dɔgɔ ne tɛ k'o de f'i ye wa Dili n'a kɛra ten de wallahi a y'a sɔrɔ an bɛ difficulté min na a ma nɔgɔ quoi wallahi ten cogo bɛ baara la dɛ i b'a dɔn ne mana maa min ye u bɛ ten ye maa la k'o kɛ maa nasugu dɔ a bɛ ne ni tɔɔrɔ cogoya min na Ala de b'a dɔn ka taa sɔrɔ hali ni ɲɛ bɛ an yɛrɛ sigilen na kuma caman na yan wallahi ten maa dɔ de bɛ fɔrɔ na u b'a la k'an sauver dɛ bilahi a bɛ baara la dɛ Lamini Ala k'aw sara ma chérie ni ko in bɛ ka miiri janya trop n bɛ don n bɛ taa reposer ne m'a lawuli non c'est bon Lamini ne m'a lawuli o kama dɛ ne m'a lawuli o kama dɛ Lamini ne m'a lawuli o kama koyi ne y'a fɔ baro de la karamɔgɔ bɛ ye mɔgɔ tɔɲɔna ye wallahi ɲa karamɔgɔ wallahi i bɛ mɔgɔ tɔɲɔ a filɛ ka Lamini ne ye mun ɲɛ i ye Lamini i m'a lawuli ni ayi karamɔgɔ ko sugu de b'an kana kɛ ɲɔgɔn na sa ne ka mɔgɔ ne est-ce que ne bɛ kuma sugu dɔw ɲɛfɔ e ka patron ɲɛna karamɔgɔ i bɛ mɔgɔ tɔɲɔ dɛ wallahi i ye n tɔɲɔ te sigira cɛ ko k'a kunkolo bɛ ka dimi te mɔlen filɛ ko k'a fara t'e la n'a sɔrɔ ko ziiri ka di ne tɛ denmisɛnnin fara ɲɔgɔn kan to ka sini kunkuru da la karamɔgɔ i ye n tɔɲɔ dɛ i filɛ de ka ji jigin cɛ dusukun na tantɔ nin ye mun ye tantɔ ayi nin ye mun ye tan i y'a dabɔ a kama dɛ i y'i tugu de wallahi ne ko mun de kɛra e tɛ se ka ne ni Lamini sigilen mun de kɛra mun de e ɲɛ wɛrɛ ne fɛ de yan mun de kɛra sisan ka taa ne ni Lamini sigilen dɔrɔn e bɛna ni kuma dɔ k'a fɔ nin ye mun ye tan karamɔgɔ fɛn min ye n tɔɲɔ wallahi a fɔ mɔgɔ ko mɔgɔ ye n tɔɲɔ dɛ an bɛna an ka baro duman daminɛ wagati min na i filɛ ka cɛ wallahi ne tun t'a dɔn tan wallahi a jɔlen filɛ ko mɔgɔ min jo b'a laban ye i ye n tɔɲɔ dɛ deuxième in filɛ i k'a wuli deuxième in wuli ka deuxième in di yan so kɔnɔ ne ka thé wuli ka d'e ma karamɔgɔ n ka thé wuli e de m'a to a ma thé min n ka thé wuli ka di yan i kulo bɛ n na n ka thé bɛ k'an sɔrɔ so kɔnɔ awɔ k'an ka yafa mɔgɔ tɔɔrɔ la a tɛ yafa ma ne yɛrɛ tɛ yafa hali Ala tɛ yafa ma e ka mɔ dɛ thé in wuli sa ka mɔ n bɛna Lamini f'i kan parce que la tuwan tigɛlen don a ka yafa i y'a mɛn
wallahi ma la min dimine ma meti dafi surasi iso mo jone surasi akera nyina de nya boro bo suno ma lawli ni yere kama ne ta do ale yere bi abdiga awo tay wuli kan ta so ne re fe la mine tentige kura de jaja tentige kura badu tentige kura ebe tentige kura yele ndo ai aga ya fa bawo bi ta ko fente ni ma ke ble ne patron mo ko jone boro le est-ce que ne be na kula wulu fema ai dili ale ne do ale ta kuma ai nyina fi ai ko mtebe meka na ki mo ko nyoko na sa ko mtebe meka na ki mo ko nyoko na ne na figa ke aka ya fa dron mo da limite de kuma la fa ibe kuma fereti dala mera mena limite kala ya fa yo ya fa alhamdulillah dili ifo jaja jiji gari la mini shina tane wala tentigi be hina koy Salam alaikum karam. Oh, Badara. Esi. Badara. Badara ngoko la shire be bulata. Badara mbe. Ay fote karam wana na daga wurdi dole dia karam go. Wurdi. Aw. Wurdi nas gajme. Karam wana mo be wargo wurdi de da. Wari. War bi soro. Tugo mi. Badara inyabe ne karamogo min filɛ kɛrɛfɛ ne tɔgɔma ku y'an ka dugu karamɔgɔba de o de y'a to ne kɛra karamɔgɔ ye ɲɔni ale ka fatu a ye wurudili baden de di ne ma nka ne ma wurudi dɛ e ma wurudi kɛ bari a jagɛlɛya tɛ ne la karamɔgɔ ne ka jugu ma koyi wurudi dɔ kɔni bɛ ne bolo ni n y'a d'i ma a ka ca ala fɛ n'i tilala a la n'i ye fɛn o fɛn laɲini a mana kɛ miliyɔn ye a mana kɛ miliyari ye i b'a sɔrɔ nka ko in ye jagɛlɛya de ye hali kɔsa in na ne tun bɛ fɛ k'a wurudili dɔ kɛ ne ja ma jɔ nka ala y'a kɛ ne sera n ka kuma fɔcogo la ne ɲuman bɔra a la o de la a fɛn ninnu na ne kɔni b'a f'i ye n'i b'a kow kɛ hakilisigi dan do dɛ wa n'i b'a dɔn i ja jɔlen tɛ i kana kɛ bari n'i tora dɔw la i bɛ kɛ fatɔ ye dɛ ni ja jɔlen do karamɔgɔ a bɛ sɔrɔ cogo e ka wurudi ne ma ba ye ayiwa Badara baasi tɛ hali ne bɛ se ka k'i yɛrɛ ka so kɔnɔ n'o tɛ baasi ma ne bɛ se ka k'i yɛrɛ ka ayi ne yɛrɛ kɔni bɛ ka nafolo wurudili min fɔ o ye ɛri kelen ko de ɛri kelen dɔrɔn b'o sɔrɔ n'i sera k'a bɛɛ kɛ ɛri kelen kɔnɔna la a ka haramu i bɛ laɲini o laɲini kɛ i b'a sɔrɔ o baasi tɛ an bɛ se k'a kɛ e yɛrɛ ka so in kɔnɔ dɛ Badara o kɔni ma nɔgɔ komi jeli ko ye ne bila a ka te dɔ wulili la n b'o sigi an bɛ taa n a wurudili yiri la n y'a faamu i b'i sigi so kɔnɔ i b'a kɛ ne kɔni t'i dɛmɛ a la dɛ so ka sɔrɔ ka d'o ma dɔrɔn so ka sɔrɔ ka d'o ma karamɔgɔ a ka kalan a ka kalan dɛ n'a ka kalan karamɔgɔ ninnu baasi tɛ Badara an taa n bɛ wurudili ninnu yiri la awɔ ala ka fara ɲuman na nin hɛrɛ wa Badara donnen kalo la a ka haramu fɛn min kɔni don kɔni n'i sera a kɛcogo la n'a banna kɔni i y'a faamuya balo i ka waritigiya de latigɛtɔ ye a jagɛlɛya kɔni kun tɛ ne la nka ni ale sera k'a kɛ wa ko jɛgɛ bɛnna Fuseni ka jɔ kɔnɔ o a bɛnna Lasini ka jɔ kɔnɔ o a mana tigɛ ɲa o ɲa ma filaniw bana nanduban tobi ne ta kɛ n t'o ye de sabu ɲuman wari nafolo i ɲɛ bɛ Dili ka nin ye ɲɛdɔnya ye dɛ ni ne ni n ka tedenya tɛ ala cɛ Dili bi ne karamɔgɔtɔ lasigi cogo di ko ne ka DG wele ko k'olu wele i bi t'i da n'i ka kamalenba ye ka ne karamɔgɔtɔ bila ka ne karamɔgɔtɔ bila tɛ wuli la
ne nga te bien te e ne soron na aga haram etew u ko te ko bakoro ni ngere ba to abu manshi be bala tamana bulula nga pani era tini ga dejam e deli nga pani tini ga dejam ibi nan to wen to wuli ne te ni wulia ni ga dejam mena di Kamu nanga boroga karamu kamu nanga boroga Lamoya bulo waldena. wallahi badra Muma ngane bia Mere pulo ko tugula bogo dori Ananga boroke Ananga boroke Bekon bado Tuga barani ga bola kana Ame marfani kelere ko Na muye fato koni Kanto maîtriser do ko droga pare Si samba de la boy. Nanga boroke sane ba adungela tugoli cemani famunde ha ya fongo kala lamini dili nanga boroke chamogo anga boroke chamogo nanga boroke sa chamogo Baro chamogo anga boroke sa chamogo baro anga boroke baro anga boroke anga tasake okay amidani ono basao business ya futuna adinera nya ko usati chama masira kwa no chama bari tege fuyi ya famo tuna abe fanga kwa mun gara ni badara ni biri ya kelemi ka kuma est-ce que ni ma bla c'est badara mo dibla oh mais amna blanga mo no no na yana ba ay ma kelemi ka kuma bi ka yele biri ba bulu supposons aka atla samé pas me photo de donc fait kuma di lama ya fi nga cha nga yele ji Badra ça va ouais ça va donc anga boroge que ya bla pour à chaque fois comment tu es parti tu n'écoutes pas ya klisi ça Badra la ji ça anga boroke bay c'est dire ko gelen tuna maka ni mani chiaka ibe tira di fa Badara c'est ça L'autre tu me suis de avamna boroge Aku macam mana salam? Ni fana ko kura bitu kwa. Ji mo dunguru ina una ibna so ko kura de biya. Ni dalla mo ko so na pushon. Chamo fana mu frega la sugo ga bogi ga mina filento ya. Ala kan sabunye. Bonnet. Je joue. Deli. Comment mon devient? Ah, carrément. Dang it, belum dibarang sana. Flow. Barang. Belum dibarang.
karamɔgɔ so bilamai dilite karamɔgɔ tɛ filɛ ni fana dɔgɔnin n'a ɲagasalen tɛ minɛ dudenw ni dutigi maa t'a dɔn mun ka fisa ni mun ye yɛrɛ kɔri nin ye hɛrɛ mɛ o mana kɛ ko o ko ye ala ka ko kɛ hɛrɛ jo ne ka taa so n bɛ dili wele la wajibaru ferete bi abi kilana tamana ala ni ala ne kira cɛ kuma kɛ mɛ min fi ye wallahi ni badara kɛlɛ waati ma ɲɛ dɛ torta ni badara kɛlɛ waati ma ɲɛ dɛ wa I bɛ ko ko la mɛ min fi ye ka gɛlɛya ma kana to ni badara ɲɛ ka kɛ fila ye wallahi sinon I kunna jalen kɔni I ye kalo kelen kɛ I dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ ni ala cɛ mais badara de nana ka tɛmɛ ne la ka don ka don karamɔgɔ fɛ yen awɔ badara bɛ bɔ karamɔgɔ fɛ yen tuma min na badara kunkolo tiɲɛna cɛmɔgɔ badara tɛmɛna e la a don karamɔgɔ fɛ yen nka yala a ka bɔ a kunkolo tiɲɛna bilahi ne t'a dɔn cala masa badara t'a la badara jogo kɔrɔ t'o ko ninnu ye wa badara ka b'a la badara fa t'a la kuma kɛ min ka fɛn min I bɛ ka ko in tulonkɛya minɛ nin tɛ tulonkɛ koyi bilahi sen nata tɛ tulonkɛ wallahi bilahi n tɛ tulonkɛ kuma na ni ma da la taa I kun don du kɔnɔ I ka du la ça fait e ka an ka ɲɔgɔn lamɛn sa ça fait e ka lagale ka ɲɛ bani pour que ne k'a faamu sinon m'a faamu n ko badara kunkolo tiɲɛna badara ye du kɔnɔ mɔgɔw maa si tɛ du kɔnɔ bilahi o ma karamɔgɔ dun la hawla wala quwwata illa billahi he n ye karamɔgɔ ye kɔlɔsi bɛ n bolo a ma gan bilahi karamɔgɔ ni kalama dɔ bɔla ka tɛmɛ ne ka da la boli ya la bilahi ne ma k'i ɲɛna yan ita wa dili ka cɛ sɔrɔsigɛ Lamine awɔ he cɛ n ye sɔrɔsi ye n ka fari ja marifan b'i bolo e bɛ fɛ ka mun fɔ ni marifan tɛ sɔrɔsi bolo ni teni t'a la bilahi ni civil ka kan cɛmɔgɔ wala he ɲɛ b'a la ja sɔrɔsiw bɛ baara la dɛ sɔrɔsiw bɛ ka formation yɛrɛ de kɛ ayi o ko ne wallahi Lamine bɔla kɔgɔ fɛ maga ko kelen Lamine ye kɔgɔ ta k'i cun Lamine cunne a n'a ka tunu si ma kɔnsi e ni san pɛrɛ a bɛɛ ni ala cɛ n'i y'a mɛn tala muso o kuma dili don a bolila ka dili don wa la ilaha illallah n ɲɔgɔn muso ko gɛlɛ tɛ wa o y'a ma gan dɛ dili yɛrɛ a bolila ka dili don Lamine taalen kɔfɛ dili nana Allahu akbar e bɛ fɛ ka mun fana fɔ dili ni dafalen dɔ bɔla ne ka tabali I b'a ye cɛ bɛ dɔnkili dɔ da Côte d'Ivoire mɔgɔ ka dɔnkili Rafatiya heta musɔrɔbɔtɔ bilahi dili nana zɔrɔbɔtɔ de kɛ ne ka tabali kunna zɔrɔbɔtɔ k'i to la dɔrɔn k'i kɛ duguma dayi ka ne yɛrɛ labɛn a nɔfɛ ka sɔrɔ ka wuli dɔrɔn ka kɛnɛ minɛ ko kɛ yɛrɛ filɛ yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ ko f'i ye i b'a bɛɛ kɛ yɛlɛ sani ko zɔrɔbɔtɔ ko kɛ n dun bɛ ka sɛbɛn de bi ta tɛ yɛlɛ koyi badara nana ko f'a ka ne de dasi bere dɔ b'a bolo bilahi a bonya bɛ nin bɔ ka na ko f'a ko bere da ne ni ne ye n pan ka taa yan awɔ a yɛrɛ b'i pan ka na ni ne ye n pan badara b'a pan wallahi sɛji de ye ne kisi ne ye n ka sɛji de kɛ ka badara bon bilahi ko an jɔlen bɛ kuma min na badara ma ne sɔrɔ de wallahi ni badara kun ye ne sɔrɔ ka ne ci ko na m'i bɔ ja jɔ sa n ko a ma n sɔrɔ sa ni badara kun ye ne sɔrɔ ne tun bɛ kɛ yan a bɛɛ ni ala cɛ bere min b'a bolo n'a kun ye ne ci n'a ye sa m'a sɔrɔ e bɛ ka lemuruba ni namasaw ɲini ka taa di ne ma dɔgɔtɔrɔso la wallahi non dɔgɔtɔrɔso to yen e bere min kɔni bɛ nin bɔ n'o y'i bugɔ non dɔgɔtɔrɔso tɛ wala sa ja fa ma ɲi sisan ne ye nin bɛɛ faamu sa komi fa donna badara la e kɔni ne tulo la sɔmi sa mɛ an ka taa karamɔgɔ ka taa an ka taa lafiya est-ce que ne bɛ ka min fɔ e y'a fɔ ne m'a fɔ e ma ne ka kuma faamu ne ye faamu e m'a fɔ ko fa de donna badara ko bere kɔlen b'a bolo an tɛ taa badara nɔfɛ o an bɛ taa karamɔgɔ ka da la de ka taa ko ɲɛɲini kɔba kɛ n'i bɛ taa ne tɛ se ka taa yen est-ce que min kɛla ye e b'a dɔn ne taara n ko de o ne taara n ko ka n ka fini falen de ne bɔla yen bɔcogo n ko ne taara ka n ka samaraw bɛɛ to yen n ka samara ni n ka minɛ ne tilala ka segin ka t'o ta fɛrɛla de e m'a faamu sa fatɔ filɛ ni fatɔ ye mɔgɔ gɛn yɔrɔ min a tɛ to yen koyi ni fatɔ y'i gɛn n'i taara dɔrɔn fatɔ yɛrɛ de bɛ taa o sanfɛ an bɛ taa sisan de an bɛ taa ko ɲɛɲini e kɔni b'a dɔn an ka jɛ in nafiyajɛ de ka taa jumɛn an ka sigi an ka ca an ka kelen ka la sa
Awa Sidiara, Kongoli Duaba, Awa Sidiara, Kongoli Duaba. I'm a Bencookle. Nantala Netegere. Nete Gerere? Oh, no, Intelligent Senegalachamo. I'm not do good bear, Mamma, making a minute. Patogo, Mate Daula. Jenison is a Ben Alate Badrate. How you fool not taking him? Anga jaina minena anga escoro ya jaina minena sa ubake moto wili anga tanga na figi ya jena tukunisa anga jaina minena anga na figi ya anga Nchekoi wala ne kunte shiora kunte ne bulu sabula ne jaku sirana ntalo ne kume shi so wono to komina ne da balbana nenna na no ngomini la de nenna na so euro benya kasalin ga da ku ete karama ko ko nte mo shi na afisa badara ga telman tigi badara de maro dugono kunu ani exere na kunu kala min to ya anneni karama ko kana baruke kana baruke ne taro karama ko fefe di badara ma mo ngani bere tigi baruke bere wa ko bere lo kuma bolo kana baruke karama ko ya bogo ko simantoro de jalamini ben bere jalamini jama faltani lamini karama ko ya bogo to ko mun lamini ya bogo ko ta ne ben jogam kembli ayi boli jona ka ne kelen to chef la kamele ngoro fla be bolla ka ta ne kelen to ne fene ya bogoche kananta ka mpete mo ga dala ya da kare mo lu kunu koy dili yere nyini ko so mo ma ne ka fini be no la ne ku tebi ne me fini du me do ngana dili olu bete folu koy sa mo tere da ba ku nyo ko suduradi nu nyo wona chamanye ne so go be fo ala ni bela mu yen torwa lamini sira ka boli ka ne dili to ni digira ne la bisa nani lamini nyugo mina kuma do akula ni tasa ni lamini fula ni zondo na kala mini tina boli ka ne zondo nyugo na ai ni oro ko chete un dawule ma famnya sa mani fini foto te kerire ero ko foto ko ba da kera foto na ma de kelewa foto be ko do ne lamini buko sanga bana du emna mu fo ona le bulla ka le fene to du no ale ba do ka bina mu kene kelena atene me lamini ma ro ko etu joji ngono e ba fo ko zo ni e gon dali mala ko ni e furula lamini mi songa boli ka eni zundo taro ko lamini che fo e ga ni zuni okay anga ta so no sa klebe ando so kono tuturut ya vara wa flo est-ce que wara alsa mo te du wona jelera ibaro ne debal bana ci dipi wakati manna na chama mo ko du kono donc andro ne biawa andro ne bolo est-ce que andro ne te che ya andro ne che te mo te ya fa chuma na mo te mais ibaro flo ne ka yoron no be ga ne tracasser quoi est-ce que ko ma wuli ya dia badra ka ko ma ke ya voilà c'est ce que je vois parce que ni karamogo ti divité et puis ibara ni da kushi chema de c'est où kunya kamne lo chukumna ni kele dro ka ko kujuku dore non ko do kere bon c'est ça son problème or la nere be fanga yoro wala nyini ko karamo flene toujours alle be problème do yini kana atika problème daga boire dala ko no blame ko dala no flo c'est pas mal mais waro nan tara yoro were ngache ami sans perante se ka antika tarorere ami chuku parce que imagine amia et c'est-à-dire kalo saraka ke sisa am se ka kalo flake amasa non ça mais nan tara yoro were nga kalo flake kamas uba sans perante ta uba nge keleni ye chame amanjangu avec solution do so on dirait billahi baro ananga ko be c'est-à-dire am bena yoro mama c'est-à-dire karamo fene mamundo anaka mana ko be quoi ouais alaba na na c'est-à-dire anami nyama mais le tarot photo sera ni bonne bolo chogochu chi la photo ko wona c'est mal non koni ça c'est sûr et non sur ça je suis prêt bonjour la grande sœur Dilika comment ça va et cousine tu n'y a pas de même moi nga cousine mais depuis quand mais dis aïe c'est une roman c'est une manière de parler ça va quand même aïe ça va mais c'est-à-dire ame fait ka don mune kera duingono ibaro c'est-à-dire fendo be ke wara ko fere mais wara yere nyano tike am fa ba yo wara dia
Ah, on dit que c'est quand le chat n'est pas là. Ouais, et Coco le souris danse. souris danse. Ne mu yede kan. Ira ni mo tenje yero chente. Ça koni kotigi te depsenu ga maganga cha. Ah, OK. Mais ayan jabi ke. Mune kana parce que anana yoro nyaga salen soro ya. Kuna kunga ne be dugone ya koyi. Kulu kuma do ya ne. Mais mune aga na on so na on na on diso. Voilà. Abana sheju filifili so ya. Anana ibaro ise ya wakati masodira masidi sino kunu shuku le so aboya. Wallahi. Oh mais mune be ogis. Ibaro ni sentige ni kadi dem selala. Depuis dem sema ni kulenge ke. Wallahi ni ko bari banda faija. Vela fiera. Ça on beto. Ama fugo de la fato mine ko fato isira ke bela ko de sila ka mina. Ne. Dondala iko tento yo kuma la kebe fato. Ira isor fone ko kusu kere fe. Ibaro fara janjo ga cha. Aga janjo ga ara akita bela. Akila jigina. Non, kana c'est-à-dire mais c'est photo mais c'est tigi ça. Oh, ouais. On a qu'à maîtriser quand je me souviens. Voilà. Ouais, Badra. Tellement tigi me to age ça mo. Oh, ouais. Badra Ali. Badra le dona ka. Ni bere ko. On dirait est-ce que fama ulala. Ne ba dom ko kelem be se ko nyina bo awi. Aïe, Varamon. Flo. C'est-à-dire ibaro ne shibina to mina ko. Donc fare willa badara la. Mais an ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ dɛ. Bon, fa bɛ ne. Fa dɔw bɛ yen olu ye école de guerre de. Dɔw bɛ olu ye fatɔ sumalenninw de. E bɛ se ka jumɛn de fɛ? Bon école de guerre ninnu olu de ne. O yɛrɛ de don. A ka ɲi i jɔ tan. Dɔw fana bɛ olu ye fatɔ sumalenninw de mais jumɛn de don a fila la dɛ. Fa sumalen de don parce que ama sɔn ka bere gosi. Eh wa bon Flo n'o don sa ne tɛ se k'o fɛngɛ dɛ n'a sɔrɔ école de guerre ninnu don. Ayi da wuli école de guerre ninnu parce que e ko ko feere b'a bolo. Ayi sumalen de don sa vraiment ne dun sɔn ne bɛ e de kelen dɔrɔn de cɛ ye du in kɔnɔ yan. Flo fana. Ayi dɛ ne ma sɔn nin ba tɛ Flo ye ten. Vara de bɛ se k'o ne fana sɔn ne bɛ Flo ni Vara ma ye kelen. E ka sɔn Flo ye sa ne bɛ sɔn Vara ye. Vara ala de sa ala kama sa e kelen dɔrɔn de ye cɛ ye yan ne sɔn ne e de. E ko ko fa sumalen. Awɔ ala sa i bɛ se k'a kɛ o parce que ne b'a dɔn e dɔnko tɛ ban. Ouais. L'homme fort de sa génération. Il y a qui vient en fin là. On va réfléchir. On va réfléchir. Parce que Badara, ma siri ga da. Ne ɲɛgo. Kani fari kuni bina dala cɛ mɔgɔ ɲɛna. K'a taara ne fɛ yen han fɔ ne ja. Koko. A fari bɛ tigɛ tigɛ dɛ k'a nɔgɔ. Non, t'inquiète. Non, ma jiri. Comme Vara bɛ ka ban an cɛla kun tɛ an ka. Ayi an ka don so kɔnɔ. Kɛmɛ fila ti. Non, ayi kɛmɛ a minɛ fɔlɔ kɛ n'a taara dɔrɔn. Badra mun texte ni tɛ. A bɛrɛ kɔni b'a bolo. Awɔ. Ouais. Voilà. Non, Flo, on va gérer ça. C'est mon ami, voilà ton problème. À chaque fois, il y a un problème, il doit faire un problème. Il y a qui a fait Badra et Doni. Mais tu es ma bolia. Anna Yok, même à Bla. Toi, tu veux faire quoi encore? Aïssa, il va rater sur un. Il y a fouillé, tu promets que nous, Nana. Tu vas affronter Badra, mais sans moi. Donc c'est comme ça, comment est-ce que c'est comme ça? Il va il veut dans la tour, il te sait mon akana, c'est ça. Ah, maman débrouille ça. Il débrouille, maman débrouille, tu as un job. C'est flou. Badra. Ma stratégie glante de là quoi. Ouais. Non, que peu. Non, il faut quand tu es. Un arrêter quand tu es. Ça va gérer. Sinon, il faut pas craindre quoi. Non, non, Sira. Il arrive tout il sait que tu vas pour rien. Sinon, quand Sira faut y aller, tu vas mettre là. Ouais. Ni Sira na dom na droit angolais. Mais ko frege frege. Il gagne un pour rien encore. Ouais. Ah, Vara ni mena mewe. Ah, il va angolais, il va angolais. Ah ouais. Ah, Flo, baro. Tu me dirais, ama pour camera. Yi ni san pere je plan do de mo. La ngoro na sere kan ko yire a benala che. Abi kantai. Jo me kantai. Jo. Christina. Mais imagine, muso tse kantai. Abi kantai. Avec Jo. Ça dit qu'on est blogu gamne na sere ka